foli bɛ hali mana kelen kelen na bɛɛ lajɛlen fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ a ɲɛna k'aw ni ɲamanmɛlɛ ci don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni hukumu kɔnɔ an b'a lɔnina k'a fɔ juye kalo tile 2 kɔnɔna la fɛn min y'an ka fintigi 7 ye olu ni tora jatigɛ wale dɔ la Bankasi wagati tɛmɛnenw na an kun y'aw lɔnina k'a fɔ juye kalo tile 2 kɔnɔna la fɛn min ye Bankasi dugu 3 ye jatigɛ wale tabaga dɔw kɔni kun taara bi olu kan n'o sababu la n'a yirala k'a fɔ duguladen ninnu kɔni na sa ko fɛn min ye mɔgɔ 30 ani kɔ ye olu ni tora o ko la o hukumu kɔnɔna la an ka fintigi dɔw kɔni bolila jatigɛ wale tabaga ninnu kɔ a yirala k'a fɔ olu selen guri donda la juye kalo tile 2 su ko jatigɛ wale tabaga ninnu kɔni ye jan daw ɲɛ o wale in kama a yirala k'a fɔ fɛn min ye fintigi 7 ye olu ni tora a la ko 2 olu banana 4 olu tunnen bɛ nin wagati in na ko wa fɛn min y'an ka kɛlɛkɛ mɔbili 4 o fana kɔni jenina nin ko in na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi fintigi wɛrɛw kɔni bilala ka taga nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni ka bolo da jatigɛ wale tabaga ninnu kan kunnafoni wɛrɛ mana b'u kɔfɛ u bɛ lase aw ma wagati nataw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yan an bɛ lɔnina k'a fɔ juye kalo tile 3 an bilala ya se 2000 kɔnɔna la fɛn min ye cɛ dɔ ka miliyɔn 5 ye o kɔni minɛna a la ni kunnafoni lasera ma jumadon juye kalo tile 3 kɔnɔna la a yirala sa k'a fɔ fɛn min ye cɛ dɔ ye ale de kɔni nana an bilala ya se 2000 kɔnɔna la Banque Atlantique la ni ka na ka miliyɔn 5 kɔni bɔ yen nɔ a kɛlen k'a ka nin wariba in bɔ k'a bɔlen banque kɔni kɔnɔna la sa fɛn min ye binganikɛla dɔw ye n'olu kun bɛ moto la wa ni mɔgɔ 2 kun don k'u ye marifa de ci a sen na ni k'a ka wari minɛ ka boli n'a ye an bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɛn min ye binganikɛla ninnu ye olu yɔrɔ ma se ka dɔn fɔlɔ marifa cira cɛ min na lakana tigilamɔgɔw y'a ta ni ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la u y'a yira fana k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka bolo da binganikɛla ninnu kɔni kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa Bayangara mara la a yirala k'a fɔ kunun juye kalo tile 5 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 4 ye olu ni tora bingani wale dɔ la yen nɔ ni kunnafoni lasera ma an b'a fɔ mɔgɔw ka sɛbɛn dɔ kɔnɔna la sɔgɔmada in na u y'a yira k'a fɔ kunun juye kalo tile 5 kɔnɔna la binganikɛla dɔw kɔni bira taama mɔbili dɔ ka Bayangara mara la a yirala k'a fɔ bingani wale in kɛra 6 heures du matin wagati ko wa mɔbili kun bɛ ka bɔ Bayangara ni k'i kunda Sevare kan k'u selen kuri jigin na sa binganikɛla ninnu kɔni ye marifa cili daminɛ u la o marifa ci sababu la a yirala k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 4 ye k'olu ni tora a la mɔgɔ 1 ko banana ko wa mɔgɔ 4 olu fana kɔni tunnen bɛ nin wagati in na halisa an b'a fɔ mɔgɔw ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ gendarmerie mɔgɔw kɔni ladɔnniyalen nin ko in na k'u y'u ka mɔgɔ dɔw bila ka taga nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka nin ko in kun jɔnjɔn dɔn kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ u bɛ lase aw ma wagati nataw la an bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko layalaya ye a yirala k'a fɔ kunun juye kalo tile 5 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 27 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la don o don fɛn min ye Mali kɛnɛya minisiriso ye ale kɔni bɛ sɛbɛn dɔ bila walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya coronavirus ko layalaya la an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la kunun juye kalo tile 5 a ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn kɔnɔ a yiralen don k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 27 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 11 olu kɛnɛyara ko wa mɔgɔ 1 o kɔni ni tora ni bana in na bana in yera mɔgɔ minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro Mopti Tombouctou Gao ale ni Bamako ma halisa sɛbɛn in kɔnɔ a yiralen don k'a fɔ kabini bana in donna an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na juye kalo tile 5 k'a yira mɔgɔ minnu na sa ko bɛnnen don mɔgɔ 2330 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 100 ani kɔ ye olu kɔni ni tora a la ko wa mɔgɔ 1527 olu kɔni kɛnɛyalen don nin wagati in na o kama fɛn min ye kɛnɛya minisiriso u y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔlɔsi ani saniya walew matarafali ko ɲininen don jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲuman o bɛ kunnafoni sanfɛ an balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma tɛnɛndon juye kalo tile 6 o de kun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ furukufuruku min b'an ka jamana kɔnɔna la nin wagati in na ala k'o ban pewu fɛn min ye bɛn ni kelenya ye ala k'o sabati maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni ce a ka kulomajɔ la ala ka dɔgɔkun yɛrɛ d'an ma